dobe gawo ay min kali do nati ko do farda salli ko fe farda tewa ube ko salli juma farda ko fe ube salli juma ko farda salli ko fe salamu ko fe ku bu tege korota ka duawu ke ka daji to akono kamu nyana do fana bu tege korota ka duawu ke ka finye bolo kono na finye kamu nyana ko be chogode donc ko folo farda ko fe ama deli ka sabati cide mbolo ko farda salamu ko fe ko cide mba tege korota ka duawu ke o ma sabati cide mbolo sallallahu alaihi wasallam cide na ka sebo farda ko fe mimbe o ye jikirude kurana ye jikirude fo farda ko fe cide fana ye ajikarude fo min ye ka ke kala da ye farda ko fe ki tege jiya ka duawu ke ko yere de masabati cide mboro sunnati we mo duawu be kanyi farda inde kono cide ko isujuru to jonni alakaso isujuru to de ako duawu be bula ke akakala bi jabi hadisa dola ko jonni alakaso isujuru to de aye duawu chaya wakati minna be sujudila hadisa do Abdullah ibn Mas'ud ka hadisa akwai ka tahiyya laba niye tahiyya fo ka bapen ako ko fe duawu do kade jiya hera lagara hera ikake o ko fe be salamu bila hada madde ni be faralda la ibe sallira ina ala be gundo nyogonya la wakati de ika duawu be kani salli de kono salli ko fe jikiru de be amma sabati ko farda ko fe ciremba tegeja ka duawu ko masabata bolo bon min faralemba ka hari tege jata dagara yuromi masala don ko kan nafila ko fe basi tala ke tegeja ni faradate yen nafila de salli ikan nafila ko fe ki ka tegeja ko be do ke basi tola ube ewa ajanu ni iqamache salli wala la salli ka jo ba fe ka do ke ki tegeja ni yoro la basi tala ni har ni tegeja e do ke ka muyinya na de la masabatala ki tegeja ka do ke har tegeja dagara yuromi ni tegeja ka do ke duawu ko fe bi tege fulabila no mun ye ko mu nyana hadisa minna la masaha bo ko min ne almami fana ko to ba furani nyogonce ni almami sigira sana kawuli do be do ke do bu tegeja don ke ba ko duawu dagara ye min ye tegeja fana o yoro la masabati seba bolo ibe se ka duawu ke sana almami kawuli parce que almami te kuma la ibali la kuma la de ni almami ba ke ka kuma min ni almami sigira ya maku sana kawuli ifana be se ka duawu ke da jokoro me tegeja masabati o yoro fana la agani ngali sabana ko ifaya ifana ma fi felai ya jago ya ka au do no yalla ikan ka so na wa de kan ko tar ma ko bon ni min fo ko ni fa aye musodo takadima akoy ka musodo furu muso majja no ko ifa ko foi ka muso inde furu muso fana majja yala furu ka wajibewa anyi nunun fo ya sinya joli balma awunte bange bagaya do bange baga bato min ya yiranna o de fana ye hakku nunun bo nyogonna bange baga bato wajibiri ka minna ani bange baga bato ma wajibi ka minna ci den de yo fo ale de bange baga yirila ayaw jigna le de ka bange baga yirila ale de ka hadisa fana sahara bange baga ka hakku min ye wajibi ka hakku min te wajibi ka ko banganye fo hada madun ka soma sanan kana ciden ta mai rafulo ala ku cugo de qur'ana kono fa antum ma taba lakum akum ma taba abikuma fa ankum ma taba li abaikum ma taba li abikum o de fora fa antum ma taba lakum min an-nisa'i ala ko de ma ko ayin muso de furu muso min kadawiye ede be furu muso be di emima ede be muso be di edema akasuru muso in kadi ede
parce que furu ñogoma fula fule ala ye ko fula de bilani ñogonte wa jala bainakum mawaddatu wa rahma furu yere fisi pasimo be nin ko fula de ka ñogon kanu ani hinna ñogona en ni muso dira ema e to fe ala ye fula min fo aya en kono as kele masabati e folo ni kanu fana masabati hinna intena ni ma mugo kanu te se ka hinnola donc hadamadenw ka sabali ni ye ciyani be furu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ anw ye ala yɛrɛ de ka bilasirani ninnu bila ka ciden ka bilasirani ninnu bila ko bangebaga ko ni fɛnw k'a sɔrɔ ko dɔ b'i kan wa diɲɛ ko la o wajibiri ka i ka bangebaga ka ko la i ma sɔn k'o kɛ wantum mataba lakum o de y'a to sɔgɔ silabun tɛmiya ko a ko furu yɔrɔ la ni bangebaga ko i ka muso furu a ko ni muso in man di a ko a furuli ti ka jagoya a ko wajibi tɛ ko i ka tugu i ka bangebaga kɔ ya ni yɛrɛ kɔni nin bɛ se ka munu tant que nin bangebaga y'a di a tɛ fɛn ɲuman bilin kɔrɔ n ka sɔn bangebaga ta ma n ka n ka bangebaga bato in kɛ n ka sɔn a ta ma lala ye hari min fɔ ni ne t'a fɛ ala bɛna hɛrɛ k'a la ni mɔgɔ min dusukun ye min minɛ i dɔnna la a ka ɲi kɛ ni yɛrɛ sɔnn'a ma a ma diya ne ye kosɛbɛ dɛ ne tant que n bangebaga y'a fɔ i jɔ n ka muso in furu lala n ka hɛrɛ b'a la mais n'a y'a sɔrɔ nin mani la a ma diya i ni ɲɛ yɛrɛ dɛ hali ni e yɛrɛ dɔnna la i tɛ se ka hakɛw yɛrɛ de dafa a ma wajibi ka i ka don a la bangebaga sɔsɔtɔ ye o tɛ wajibi ka i ka muso in ta bangebaga kutatɔ ye Ibn Sina rahimahullahu a fana bɛ Cheikh Sira Buntɛmɛ ka kuma min fɔ nin ye filɛ nin ye a bɛ nin de sɛbɛntiya a ko ni bangebaga ko i ka muso furu jaakoya t'i kan ni muso in man di ye jaakoya t'i kan i k'a furu hali n'i ma sɔn a furu ma o tɛ bangebaga kuta ye i bɛ se ka masala wɛrɛ min kɛ i ka bangebaga ka diɲɛ ko la o kɛ mais nin yɔrɔ a ma wajibi ka ko i ka tugu a ko i ka batoya parce que furu ye barabara ko de n'i ye muso ta fana i t'a fɛ i bɛ t'o fana tɔɲɔ donc jaakoya ma t'i kan ya ko i ka tugu a kɔ wo ko su tilancɛ laban hari application i b'o lajɛ u b'a fɔ a kɔnɔ su tilancɛ laban surusu laban n'i bɛ se u b'a fɛ k'o dɔn tile bɛ bi heure min na o dɔn ani fajiri kɛnɛ bɛ ci salatu bɛ bɔ heure min na i k'o furancɛ tila 3 ye donc o tila 3nan in b'a ta yɔrɔ min ka taa fajiri o de ye su tila 3 laban ye bon min ye kɔfɛ jamanaw ka papier ko n'u ka baara ko minnu filɛ nin ye dɔɔnikɛbaga minnu b'u bolo ye u k'u ɲininka olu de b'olu ɲɛdɔn ye jɔn silamakɛ muso ka fura ma ou bien ka fura ma tebo a faamura san ko ni chrétien muso silamakɛ y'a furu nu kelen fatura ka tiɲɛ ko bɛ cogo min ye silamɛya sariya ye a ye furu de daga ni ɲɔgɔn cɛ mais tiɲɛ ko ta ni ɲɔgɔn cɛ silamani kafir la yarisu li muslim kafir wala li kafir muslim tiren ko silama te kafir tiɲɛ ta kafir te silama tiɲɛ ta min ya ka furu ɲɔgɔn ye kone ala y'o la daga mais tiɲɛ ta ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen sara tiɲɛ tɛ wa alaikum salam
bo ni min ka kaira dolo ko ni ewa balo geleya nana jamana kono bo ko jamana be ewa balo sa yoro ku tese ka dama fo riba ka da ko be riba daga doni ko do be riba la daga ni me doni ko ko nin darurate min be riba la daga parce que sira chaman de be boda chaman de be halala sirala min be hada modem bo dagula min ni tay riba wala ka fo balo geleya be ne la ube kungo be ne la balo geleya be ne na ko iba o riba tali la daga moye ala yi sira chaman me sira frele min be ni hada modem be se ka balo chogo soro na ni ma se riba mo kacha donc darurate riba tali la daga yi parce que isufu qardawi no mbo daga ambo do ko kitabu bambula mbo do so hemuma o defo ko muso do ya lewre ko munna isufu qardawi saudi akadone ke bawo munna isufu qardawi dina no ya choko mauta no ya ci akon hanka riba la daga wa anka jeli yalla daga wa anka dulumi la daga wa aw antoke wala antoke o ko suwa yu kakat ewa fatawo ni fion kono ni silamien no ewa fende do mo filo de mo la filo de do kam mo fili kam mo bila junubola ka silamia fere ka ke ni fenye shebo ni salafu ma silamia ke minye donc nunu ni fatawa munu ni kataw fatawa de do no ba ke kam mo fili nuye cheikh do ko yalla yeliya silamia bon to kiri do Allah wa alam to kiri do silam ne ko bon yo fo awiye ko kana fo akabe yoro do kere ka fendo kere ka nenyine ne nunum be aradu ko en kadre sula mun budda mbe kata jihaduma ni jihadu kelawde jihadu kelawte ne nyana nyu kam man kutu be dersu tawiye dawra bu o ban ko do kashetu la o wasara awo Allah wala man te kuma oka parce que ni o defo ka fo beta fando tawba be groupe do ta kanyen kali nyeshama awmbe aradu ko ka chogo minanka e wad dersu kono na ni mo be se ka famwatina ni fitina we jamuna kono mbode ke wa alaikum salam bo ko ni masaya saratika akwai kan ni muso furu bo ko ema ni maso ka furu e ko ita fura ko ni ma fura bi ba furu sale de ba tonyoke fuite denga na yi ba furu sale de ba tonyo wala taziru wajirata ujura ukhra den konten ni fe o doni be se ta o doni be ta da abaka chokomi nin be tonyali wude jamana kono dina famu baliya ani ante barake ni dina ni dictateur makote ala kola makote ciden kola o de be nunu bilanina na ya hari ba bila junubu shite eka ale de ba tonyo ay ba bila li tonyo li ba dele ale de ka futi eka e wa haru be demuso baga node ka demuso karaba ku jakwa ku budu chema chemunu manduye noma so ko ni ba beta o ni baga li da ki ba bila ke e na e bore ba na li kalama ni tonyali de o di ya to bulu semu ko ni ni woli jumu de nenka ko ni tonyali kala de ni tonyali de jian kono tonyali bele ba de ni jian kono muna be mo tonyona yomal kama do fana be nyinin kala de mo be don karaba ni chogola ko baba ni ko sugwe ni ma so mbe ni ini babe beta ale bora bana ali karama e de ya bana ta bila katake mo be se kale kata ale ka jian nyana ma be chinya bolwa ko furu yi ka shi hake bede kini mandi ale e ko ba jako de no kata le kanyana ma ya do bola e ya ba mi nyere furu ko derrière de mun ne ba fu ko beta le di che mo min mandaye awa denke bo chogola de muso bo chogola mo kanu karaba ki bi do fendola
ni to ka hera do ni e ba e kun denke man nin furu amaso ayi sigi aka hakillo ira nyugona nde ni ya ne ko kan nin furu amana min de ne be min kala mo to kala man be min do ito do amana min da amana min de ne ale fana maso muso ma fe min ale fana be kenema o be nyugon kalama an fa ni ya ne maso ne be nin dola ba hakillo ira nyugona ke ni den ta da yi sawabai ayata den no fa ka muso ya ka bila ka fe wurin nayi ni den fana ya do eta de o ta de hakilna nyuma ka tema le ta ka le tumbe ka tawla abe tugo ko la abe no gon famu de ke ne ka fo ni ma furu de ndi babila o be de muso ni ma so ni man bi babila o ye to nyali de kata bama awani ya babila fana e kana so de ni amandi dusu kunyere de te sika supporter de kana so na yi babila fo ite shema adunuba le de ka yema babila ko kewo ala ya hakim min de ema e wode ke ala ka hakim mandama wa alaikum salam ka bo ko min be ke mishiru kono ani juman kofe ni ani juman kofe kam mi korota karasan na ni wori hakke ko aka do keshi kono mo ka duwa ukaye ube juma kofe kam mi korota karasan yin na ni wori hakke ko duwa uka kaye ko be chogodi don ka ba ya yira folo ni kam mi korota ka dantigeli uke karasa ko an ka duwa ko aye atunte salafu ka mishirula salafu salihu seybaw tabino ka fo mo de tumbe jo ka afo jama ye sallinye karasa ko an ka duwa kiye ube karasa na ni wore ko an ka duwa kiye ube salli ko fe ka fo atunte salafu ka mishiru kono nunu be ko kura de no do na dina kono sisa sunna dote nunu nye mishiru te hada maden kam mako nyini roye misiri la gara nyini yorode ni mo min ba ka jiya nyini la jiya nyini ube ke kene mare misiru to yoroye donc min de ke misiru kono sisa salafu ka misiru kono tunte ko be mi korota ko karasa ko nga do ke le siritara salafu ka tabulu la kele afulana don ke ba wuya yira ni hada made fe ni ba boy dusu kun kala shi ka bone alaide ni mugon na ni keme fulaye karasa ko keme fula be tama ka do kai ni kala nyini ye keme fulaye mbo ika jiya tama inu mande kata inu man kanu be ka garjage ka foni ni kera jiya de kama sarati la garade parce que ma ke la gara kama iya ke jiya nafa do de kama ni do kera o jiya nafa nyana boraye afule no jiya nafa ma boraye nyana mo boye sarati la gara إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى parce que baraw bekeni ngania de hada mali minga nyala bisara odela wuri be boka bla kesu kono yeddo kenya ni kan la nyini yede ika wuri bora ni ka jian na fado ika jian kode de kanyana go no nyana bora ye ika wuri sarala ye no manyana boye barajiti la gara parce que amake la gara nyini kama amake ala kama akera ika jian na fado de kama fonni ka famu alaka hatim mandama wa alaykum salam mame bo ko ne tara sanike peseli kela do yem femmi sabe pesede atigi ye kilo pese ka dima kilo dafalen ko be aye dota ka faraka o ye riba o to riba ayere de jenana ye ka farankali kiye ola bashi tola doni ko ede kana nyina fe aye e ka fen pese adafara do faraka abe ko mi ya deli
o ye dalili de doni ke ko o de mani mana e ke fensa mo bolo e ka woni hake minya yo takadima e yire ka fo do faraka bo iya dalili na de ni ye dalili de ninde te bo yire ribatere dalili de do shire nyambali dalili la ni ye dalili de me na yire de ya taka faraka bashi tika wala bo e wo fo dawu mardakum bi sadaqati ibe sadaqatin ke ala ni furake min la nyini te ka e ka sadaqati bon ka furake sadaqatin ke ala de dawu mardakum bi sadaqati uska sadaqati be ki woni sadaqati folo na ma bi ala mawa wala sadaqati e bi dusukun kalasi ki ka sadaqati ke ala de donc ala de be se ka ke sababu be sadaqati ni sadaqati min ke ka jiya nafa don sama kanima ka jiya tora don ne ka boyka me sadaqati be ke ala de e kala nyini kana ke bana furakeli doro tanke nima ala dusukun kalasi ala arisa sahalendo bara be ke nay kwa kamunke bo ko almami min be kutuba ke arabu daman lakata bo don ke ba wiya yire mugo ibe kutuba kala mugo munu ye nute arabu kamme ni me kutuba korofu ye kanna ube kamme ko abe ko ni ema kutuba kala wuluye imu kuma nyogonya parce que ko kutuba fulala yire ko jikiru de fa janu di li salati min yawmi al jumu'ati fa shawla dhikrillah do ko zikrillah kore munye kutuba ko ala ye kutuba fo ko hakili jigi bon ni e kutuba fo kanna ibake ka kala munu nyawto kambe shi ka yu hakili jigi imu hakili jigi ani fana ko aya na ala ko ma rasulna min rasuli illa bil lisani qaumihi liyubayyana lahum ala ko ne macide shi fo ayi ci kan mo be kammin me abi ci ni ode pour kashe ka bange wuye to an wala mi warasatul anbiya inni ni kan mo ka kutuba kala nawe e be ci den no la uluye fo e fana ka fo uruka kandela ka bange wuye una ta ube minta unado ube mimbila unado minni etara kutuba kala kamure lo tele kan ute kammime munye fili nyere staya jamana enkono dima silamiyam dilambali memunna silamiyam mafamu minte fonye ibo famu tokodi kutuba wo salliba kutuba wo utumbe e wa burusu tumbe salliba yere do kutuba fo o yere jama de be do birifini kelen koro kelembe kolofo kelemba korofo kaka me jumo koni te korofo yere militi duru militi ta kutuba kele hari demisenu ba dushi kutuba kele almami fulu min be kutuba de babolo ni pape be na koroka farafara ni naibo ba sebe kabila yireku ni alete almami min be aba shibe ke kutuba kele de babolo juma ni alif fatura ni be bila nola o ya soro fana yo kutuba kele de copy o de babolo muko be fili la chogo de dina aw man ka jamana la hala no ka chogo ye ko doni jamana bi ma islamiyya bila mari kasoro foi famulente ya foi temin ko sukute e te qur'ana tunte tafsiri jamana kono do ko ni ma se sambina ni kana qur'ana tafsiri do tara sarati do dola doni ka ba do ka kuma ko abubakar yere te sarati munu nyere do yere konni o sartu de madafila ko te se ka qur'ana tafsiri mugo ima qur'ana tafsiri ete hadisa kala wa har antum dan ka figo kala min nu ya hadisa yi bolo ba fo ko ka hadisa imbila ko hadisa yi baro de dro ko bebe figo de kono qur'ana te tafsiri hadisa te kala bo dina fana kibe ko yen nunu fula de to ambolo nunu fula de dina be nunu de kono nunu de tunte kala an ka jamana kono dina be famu jamana kono to godi qur'ana ko tunte fonni jamana kono ya hadisa tunte kala ya dina be nyedo to gumi ko de to Sheikh Albani aka hakamul janaiz kono
aye buni hajami ka kita ewa ka kuma do de ta ni buni hajami ko nan tara janajala ko ni abe wasuni mbambulo ni muso de do ko an ka laje mana muso an bake ka su do dommi o su min dugu jera nan tara muso indo ko ni mo mi majje aka muso no fe na ma muso je nyogonya ke ko o de ka jige kaburu kono aka muso su jige kaburu kono bun hajumi yo delata yoro juma anana bugari kono usman ibn affan kan muso fatura uruqayya utara janajala cide yere be usman be tuma mi yem muso suda cide ko bi sunna donni muso maje ni ma filitele hata ko aleni muso maje bi sunna awa ko e ka jige kaburu kono e ka muso njigi muhalla bun hajam yenni de muhallala ko muso su ni ndem e ma e wajja ka muso no fe su felala ni dugu jerantara muso su do ko ale de ka jige kaburu kono ka muso su jige kaburu kono tuma mi albani ni ndo hakam ne janay juda akwa le madele ka fuqaha wushiye ni nyen ni fo ka fuqi kitabu kono amadele koye ako ta'ala allah ako fuqaha do ko ka fiqhin nunu kala ko ni fiqhin nunu kala ko ye dibe dina bedo ko hari ni ma qur'ana ni hadisa kala tuma ma yenni fo ako ta'ala allah an qawli zalimin uluwan kabira akwana korota le no kaboto nyere kala ka kuma ma korota min ka bu kosobe ako sirate mo bolo kata nin dina ma ni ma qur'ana ni hadisa kala donc kutuba ni mo mununte kam min men ikana kutuba kala arabu kanna uye doni kama ko ni eka jamate arabu me hadisan nunu fo arabu kanna ibe aya munu fo ko fo to arabu kanna ika akorofu ye ka kanna ko mute arabu me yere hari ekana eka kutuba ke arabu kanyere ibe aya nunu fo to arabu la dro kadisa fo to arabu la dro ni hari kani yere bila arabu kamba fola min barika tanko utame parce que ebe misiru doye har misiri munun ba ke kutuba fulo ka beke arabu kanye kutuba fulana ka korofo abe arabu kanna hagati me bebe sinogodela e kam misiri la je ba be kumbiri le so ube sinogola parce que abake kamin fo tame abebe kumbiri de ube sinogola na bamunan kamare na nu kan ma de wukun wuli kallame donc ko da to don ko ko akunni ka jama yerete arabu me yere kunni dora mimbari kay kanate arabu kanfo yere arabu bakkan fo ikanu ke mimbari ka kutuba dayile dro aya munun ko fo arabu la ika hadisa fo arabu la atoy ka be fo ka kanna bese ka famu soro chogomi ika famu choro o chogola donc ninde de la sabati lembe ninde la majabi maliki de ko kutuba kana kala kanwore la ni arabu kante ni maliki madelila na ti qur'ana ni risala de akode pour arabu kanka koloshi ko parce que ni beyado ko kutuba te kala foila ni arabu kante ko bebe arabu kanke aka hamme kakala maliki ko kutuba ka arabu kanna ni haklina de ni eshika ni haklina ya to nan ka jamana arabu kanka no maliki ko kutuba ka kala ni arabu kanni haklina min yere o haklin mun nan yere te jamana de unayre ane kore ni kutuba kala na makala kan wure la ni arabu kante ko bebi jija ka arabu kan kala pour arabu kan kanu ane arabu kan gila ya wulu bolo ne moye arabu ko ka jamana ka mo chamambo moye arabu kan ko ka jamana ka mo chamambo maliki yen ka arabu kanu de kama arabu kanu kama arabu kan kanu kama ne foi duguyate moy wa jamana ka mo chaman bisukuna ni arabu kan yire koniyate ane arabu koniya donc awbe kutuba kala ni arabu kamminya haklina minye ani maliki ko kutuba kala arabu kan ni haklina abe fankela hati fankelo maliki ya fone arabu kan kanu de arabu kan kanu tawula arabu kanu tawula donc ayi kutuba kala kanna akam mugo be kammimme aw ga ke ka arabu kammin kala ni maliki ya fone ni lanyini de wala nyini taw bolo yere o fana yere majabi kuma de dalilaw nana ka sabati minna ibe kutuba kala jama minya afu uluka kanno kashe ka famu ini dona bo misirila ne jora mun barka wala taqrabu jina innahu kana fahisata wa sa'a sabila ayyin fo ijigra ko akana ayin ko akana gere yala jene ko dugu dode ne emon min prepare la tige jama yala wulu baro ko jene ya haramu ya rabbe ne aya kono
nde laka fo yenkon de laka nin fo sugu dersula maraka kanna ko kutuba ka kala jamana kono ni yin aya min fo ya hadisam akorofo ika jamaye ukasi ka fa to korba do ko le sibe sambi wolon fula ko luka dugu almani min ya sike ya te kutuba korofo ako ka demisenu do tumbe kala kofe onale almamin banana te sika kutuba kala dugu mo be bennaka ko ukaddimu sen min tumbe kala yurula kon nana ko jumay kutuba kadi alema ka kutuba kala parce que almami mankene o kamalende tara yere kutuba ka aye kutuba korofo aye min fo aya korofo kamara ka kanna aye kutuba mbo jogo minka ka jogo info ni min jogo sugube mo minna ni la jabani ni nyanga kata deba no fe jiya kono ni deba no fe lagara duma banne jamu so koroba do ga jogo yode unale sokono telefona nana muso koroba be kasila ko alete se ka dumunete ko mami kutuba min kala ko ay jogo min fo ko ale ka jogo de do aw utara kamale no fe aw ko na de amba karasa amma se ka dumunete re ko ibora le jogo de kabbi almani nana ko emba karasa ko mundo ko be e kutuba kala jogo min ka ne ka jogo de e fana ye ko munu fo no fe awanne si be ne ka jogo yode akumba karasa ko fura bola ni jogo de yo fura bola ko fura bala ko fura aka fura muni ako be tubuje ibe tubi ka bola pe ka dabla ako banya wa ko be ka bo kala man tubira ka bola ako sika nin don kele ka kutuba akausa ni sammu ga ka kutuba sammu ga ebe kutuba kala mo sita yelema don kele o ye mo do yelema ka bo ka jogola o mo sa sammu ga kutuba ya donc kutuba ka fo mo ka kanna ka she ko famu ni ebe shi do mo kunna karabu kam min fo utame abe ko mi mu kuma nyogonyare al kutuba al mukhataba abe ko kam mo kuma nyogonyare ni ebe arabu kam fo mo ya leta arabu kam ya kuma nyogonyawa e ya wajiwa e ya hakili jigiba e ma kuma nyogonya ma waji ma hakili jigi awa kutuba ka fo kanna mo be kam ngunu me o de derila sabati le no kat kutuba arabu kam tuma mi cide o be mu fo ko ciden tilela ko awa abubakar tunu tilela umaru nunun tilela ko kutuba be tumbe kala arabu kandela aw nunu ye kala abubakar nunun tilela umaru nunun tilela usman nunun tilela ali ibn abi talib nunun tilela hari nu tara dugun min jihadu min ye dugun soro abe kam min fo ni kalo kele sankele bina dafa akal langi bebe yele maka ke arabu kanye parce que baka kambe sila tunu de kawla kara arabu kandela sarafu tumbo to wodina ko umaru tumbe mo gosi yere de kana kamure fo ni arabu kante kamure de tumbe fo lu goro ni arabu kante ulu ga bebe jakwa be karabu kande kala kato bebe kutuba mewo mulu ye hari dugumi mina be mo dore toye munu bawula kala arabu kana ni sambe yelema aw tumbe kammin fo dugu ka kaimbe tuna bebe yelema arabu kana sarafu tumbo de ke may ko nasara wiye tanke silamo kun folo fanga tumbe silama munu no wulo o de ke kafiru la ile kafiru fona tumamu ye fanga soro silamo ko yo de ke aw namaliya kana amma ya hari antum be letri sebene arabu kamne ka betuno kananu ka kanye kanka kambe tuno antum be kamunu farantum banka sabile kemu ka betuno mbolo kananu ka français ka beke français kan fonay ko silamo de tumbe ninke ula tumamu ndu fana ye fanga suru silamo jamana ko yen ninke ula nuna na kallangi ne kammi sura bolo ba be situnu kulu ta sabati o ni ya ye salafu ewa khalifa ni fo luka kutuba tumbe kararabu kana mana yinde bede be arabu kala kato jakwa kangure tunte fo lu boloye ni arabu kante me awtilela mo be ute arabu kamme fo ka kandela har tiren tilela depuis frafu ni mo wore kama shiraka do dina ute arabu kamme ko tirenye jede buni sabitu bila kwa kata ewa yahuda kan kala pura kake dana mila tiren nunu ce jede buni sabiti tumamu mo kuma shiraka do dina kono ute arabu kamme tirenye jede buni sabitu bila kata yahuda ka kankala ni yahudiya munun nana ciden fe nute arabu kamme ale beke dana mina wunu ciden ce ni ciden yin min fo ale ba lashe umau ka kanna ni fana min fo ale bo lashe ciden ma ka kanna
depuis ciden tilala ko commencera donc wala dalila be minna min sabatirelo min ka kene ni be jama min na be langi min fo kutuba kala odela ni ma kutuba kala odela yimu wado imu hakli jibi ima bangele kuye imu la fam subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk dobe kawo ay min kali do nati ko do farda salli ko fe farda tewa ube ko salli juma farada ko fe ube salli juma ko farda salli ko fe salamu ko fe ko bu tege korota ka du'a ke ka daji to akono kamu nyana do fana bu tege korota ka du'a ke ka fine bolo kono na fine kamu nyana ko be chogode donc ko folo farda ko fe ama deli ka sabati cide mbolo ko farda salamu ko fe ko cide mba tege korota ka du'a ke o ma sabati cide mbolo sallallahu alaihi wasallam cide na kashe